مدي يديك لمدنف المشتاق. Aa furumuso, i bolo sama ka taa kabanɔgɔ ma, kabanɔgɔ min ni kanu b'a yɔrɔ. ما زال يرسم لوحة الأشواق. A ma wuli fiyewu, min ye i ka kanu o walaha, a bɛ ka ɲɛgɛn bila o la, i bolo sama ka taa o ma sa. لا تتركيه على الشواطئ حائرا. I kan'a to badawolo kan a kamana gannen, i bolo sama, i bolo mana bɔ a nɔfɛ. والموج يسحبه إلى الأعماق. K'a sɔrɔ bawoyo o bɛ k'a sama ka taa fo a dunya yɔrɔ la. عودي إليه فإن حبك لهفة. A segin ka taa a ma, ya furumuso, i k'a dɔn k'a fɔ i ka kanu o ye kanu ye, kanu min n'o kɛ bɛ ka a kɔnɔna jeni. مغروسة في قلبه الخفاق. A turulen don a dusukun de la, a dusukun min n'a ka sɛgɛn sɛgɛn, n'a ka bɛ ka lamaga lamaga. تسقى بأنهار العفاف وحولها. O kanu in, o fana o bɛ sɔn de ka o lamin ni yɛrɛ tanga ani yɛrɛ mara jiw ye, wa a kɛrɛfɛla fana fɛ. بنيت قلاع تقارب وتلاقي. O tuma na ɲɔgɔn kunbɛ o karangaw ani ɲɔgɔn saniya ani ka ɲɔgɔn kunbɛ o karangaw fana jɔlen bɛ o yɔrɔ de la. مدي إليه يدا تداوي جرحه. Aa furumuso, i bolo sama ka taa a ma, bolo min n'o bɛ kɛ sababu ye k'a ka joginidaw ka olu furakɛ k'a kɛnɛya. وتريه في الرمضاء بسمة ساقي. Min bɛ yen, ayiwa, i k'a dɔn k'a fɔ minikɛla wala di, ayiwa, minikɛla, mɔgɔ min bɛ ji di, o ka nisɔndiya, i ka o jira a la k'a to tilegan tere kɔnɔna na. لا تتركيه، لا تتركيه يعيش في دوامة. I kana to yen sa a ka ɲɛnamaya kɛ, ayiwa, waati la, waati min bɛ ka munumunu a ka kabini waati gɛlɛnw la, kana to o la sa, furumuso. تبني له في الوهم 10 طباق. Ayiwa, n'o bɛ ka taa jɔli kɛ a ye, ayiwa, bili caman walima bili 10 ani kɔ, ka t'o jɔ a ye kabini duguma la ani miiriyaw la, kana to o bolo. ريحانة القلب. Ya dusukun ka kasa duman ye. ريحانة القلب اقرأي ما سطرت. O tuma na ya ni ka kasa duman, e k'a lajɛ sa. أقلام أحزاني على أحداقي. Ne ka fujunu o karimu o ye min sɛbɛn ɲɛ kan, e k'o lajɛ sa, ya dusukun kasa duman ye. وارعي مواثيق المودة إنما. O tuma na kanu lahidu, i k'o tanga k'o kɔlɔsi, sabula. طبع الوفي رعاية الميثاق. Sabula lahidu dafaba, o ka tabiya ye jumɛn ye? Lahidu ka o tanga k'a dafa. ليس الخلاف هو النهاية بيننا. Hali n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ, hali ni mankan tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔrɔ tɛ ko an ni ɲɔgɔn cɛ banna o. كم من خلاف كان درب وفاق. Fɔɲɔgɔnya ani mankan joli de bɛ yen, o de kɛra sababu ye ka na ni bɛn yɛrɛ ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. إذا O tuma na فالحب وجدان شعوري a ka dɔn k'a fɔ kanu o ye dusukun ka baara de ye, ni sɔmi de don. مشترك. Ni awa cɛ ani muso, a jɛlen bɛ u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. وأمر لا بد للإنسان منه. Ayiwa, fɛn min don fana, siga si t'a la f'a ka adamaden sɔrɔ de. ومن العرف الفاسد وللأسف أنه إذا أطلق لفظ الحب Ayiwa, laada dɔ bɛ yen, laada min n'a kɛra laada tiɲɛlen ye, wa an dusukasilen b'a fɔ k'a fɔ ni kanu kuma fɔra dɔrɔn, انصرف إلى العشق والتغزل mɔgɔw بالنساء. kɔni bɛ o de faamuya, a bɛ yɛlɛma ka taa kɛ jarabi ani ka taa walimuso mankutu ka u kibaruyaw fɔ. N'a fɔra kanu dɔrɔn, dɔw b'a faamuya ka taa o fan de fɛ, الأجنبيات. n'o ye walimusow kɔni. واليوم نشكو إلى الله أناسا A أفسدوا ko bi an b'an dama kasi ka taa Alahu taala ma, maa minnu bɛ yen kanu saniya, البحر والحب. awa, kanu baji, maa minnu y'a nɔgɔ n'u ka kuma kuntanw ye, n'u ka kojugu ye, an b'u dama kasi ka taa Ala ma. فأفسدوا البحر بالتعري والسفور Maa minnu bɛ yen kanu baji u taara ɲɛ ni yɛrɛ waraka ye ani yɛrɛ langolo bɔ ani yɛrɛ labila, an b'u dama kasi ka taa Ala ma. والخمور. Ani وأفسدوا gulɔ min. الحب بالمسلسلات والأفلام Maa والغناء. minnu ye, ayiwa, kanu u taara ɲɛ ka bɛɛ kɛ filimuw ye, ayiwa, ni feyetɔnw ye, awa, maa minnu y'a kɛ o ye, an b'u dama kasi ka taa Ala ma. والمجون. Awa, k'a kɛ kuntanko ye ani, ayiwa, makuntanya ye. الحب في العصر الحديث كسلعة. A ko an ka nin waati in na, kanu kɔni nin waati in na, a bɛ i n'a fɔ karajago, a bɛ i n'a fɔ minɛ, marchandise. معروضة في أبشع الأسواق. Min bɛ o kɛlen bɛ ka taa a yira sugu cɛjugu la, ka taa yira mɔgɔw la, kanu bɛ i n'a fɔ ten de. Bi mɔgɔw ye kanu kɛ ten de. يتندر العشاق فيه ببعضهم. O tuma na kanu ɲɔgɔnw de sa, o tuma na u b'u ka kanu bɔn ɲɔgɔn kan, ni o dɔw, o dɔw b'o kɛ dɔw la. ويقاطعون مكارم الأخلاق. Wa o kanu kɔnɔna na fana, jogo ɲumanyaw, u kɛn bɛ ka u tigɛ o la, ka jogo ɲumanya yɔrɔ ma janya o la u ka kanu kɔnɔna na. ويمهدون له بكل عبارة. O tuma na kanu in, u bɛ kuma fɛn o fɛn fɔ, u kɛn bɛ k'o labɛn ka se ka kanu in labɛn. O kumaw b'u bolo yen, kuma minnu bɛ yen n'u b'o fɔ u kanu ɲɔgɔnw ye. مأخوذة من دفتر الفساق. Ayiwa, o kumaw, u kɛn bɛ k'o ta fasigiw ka gafew. Ani fasigiw ka kitabu, u kɛlen bɛ ka o kumaw ta o de la ka sɔrɔ ka na a kuma ninnu fili fili ɲɔgɔn kan. كسروا براءته وطافوا حولها. Ayiwa, o tuma na kanu, a saniyalen don, a jɛlen don, u y'o bɛɛ kari, u nana munumunu kanu da fɛ. يستهزئون بطهرها المهراق. Ayiwa, kanu a ka saniya, saniya min bɛ yen n'o bangelen bɛ kɛnɛ kan, o bɛ ka yɛlɛ o de la. وتعلقوا بغناء كل غريقة. O nana, ayiwa, o tulo, ayiwa, maa tununnen kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka dɔnkili la, maa min bɛ yen min tununnen bɛ kanu na, fasigiya kanu na, o tuma u ka dɔnkiliw, u kɛlen bɛ ka na o tulo o de la, o dɔnkili de b'u da. في لهوها مصبوغة الأشداق. Min bɛ yen n'a b'a ka tulonkɛ la, maa min bɛ yen a kɛlen bɛ ka galaw da a ɲɛda fa bɛɛ lajɛlen k'a yɛrɛ bayɛlɛma, o ka dɔnkiliw an'u ka kuntanko, u kɛlen bɛ ka o de ta k'o dɔnkiliw da da u yɛrɛ ye u kanu ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ. تبكي وتضحك وهي أكذب ضاحك. K'a sɔrɔ a bɛ kasi k'a sɔrɔ kalon don, a bɛ yɛlɛ k'a sɔrɔ kalon don, awa. باك وأصدق الحب في العصر الحديث رواية O de kosɔn ko kanu, an ka nin waati in na, ممسوخة عرضت على الأطباق. a bɛ i n'a fɔ fɛn min don, fɛn min n'u y'a a sɛbɛn ka sɔrɔ ka na a yira kɛnɛ kan mɔgɔw ye. الحب Kanu. الحب عندهم خيانة Aa, o mɔgɔw fɛ, n'a fɔra kanu, o ye janfa de ye. وعشق Ani jarabi. ومجون Ani kuntanko. وجنون Ani fa. باللذة والشهوة العابرة. Awa, ka fa wuli i yɛrɛ la ni damu ye ani nɛgɛ min n'a bɛ sin ka tɛmɛ, olu fɛ kanu ye o de ye. فها هي بلاد المسلمين Wa silamɛw ka dugu filɛ nin ye dɛ. تتعرض كل ليلة Awa, للقصف su o su, i ka dɔn k'a fɔ, الجنسي. ayiwa, cɛnimusoya kibaruyaw, o de serilen bɛ ka a bɔ ka na silamɛw ka dugu ma, su o su o de bɛ yen. من بلاد الغرب الكافر. Kabini, ayiwa, occidentaux ka dugu la, n'u ka kafiri dugu ye, u ka chaînes kan an'u ka chaîne-baw kan, n'u ka telew kan, n'u ka filimuw la, o tuma o filimu cɛjuguw de bɛ ka fili ka na silamɛ jamanaw ma don o don ani su o su. الذي يعيش جنونا جنسيا محموما. K'a sɔrɔ olu min u bɛ ka balo, ayiwa, cɛnimusoya fa de la, a fa gonima, u bɛ ka balo o de la, u bɛ ka o de bɔ ka na anw ma. حتى أصبح العشق والحب والغرام O tuma fɔ kanu ani jarabi ani kanu gɛlɛya, o nana laban من الأدواء التي انتشرت في مجتمعاتنا. O tuma fo nana kɛ anw ka banaw dɔ ye, kanu bana, jarabi bana, fo ka na o bange anw fɛ yan k'a sababuya kɛ o ye. وأصبحت من أهم القضايا التي تروجها وسائل الإعلام. O nana kɛ fana, kanu in nana kɛ fɛn ye, kibaruya min bɛ yen, an ka kunnafoni jɛnsɛnw bɛ min fɔ k'a lakale k'a jɛnsɛn, a bɛɛ nana kɛ kanu jarabi, kanu jarabi. فلا يعرض فيلم إلا ويتحدث عن العشق والحب. Awa, aw tɛ filimu si ye f'i k'a sɔrɔ o filimu in, o bɛ kuma min kan, o ye jarabi de ye, dɔ ka jarabi, dɔ ka kanu, o de filimu de bɛ bɔ. ولا تكتب رواية إلا عن الحب. Awa, ولا baroda foyi tɛ sɛbɛn fana k'o labɛn f'i k'a sɔrɔ o bɛ kanu de kan ani kanu ɲɔgɔnw kan. تنظم قصيدة إلا في العشق. Ayiwa, hali kasida, dɔnkili fosi tɛ labɛn, dɔnkili tɛ foyi tɛ sɛbɛn k'a labɛn f'i k'a sɔrɔ o fana bɛ kanu de kan ani jarabi de kan. لا تطرح إلا هموم العشاق ومشاكلهم. Wa kuma fosi fana tɛ yen ni, ayiwa, ni kuma bɛ sigi o kan k'o ɲɛnabɔ, fo n'a kɛra kanu ɲɔgɔnw ani jarabitɔw ka haminaw ani jarabitɔw ka kibaruyaw, o kuma dama, o de falen bɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. وكأنها هي قضية الأمة الأولى والأخيرة. Ayiwa, kanu ni jarabi de nana kɛ sa i n'a fɔ silamɛmantɔw ka haminako fɔlɔ-fɔlɔ a n'a laban, a bɛ i n'a fɔ a nana kɛ o de ye. وكأن المسلم لا هم له إلا الجنس O والشهوة. tuma a nana kɛ i n'a fɔ silamɛ yɛrɛ a ka haminako bɛɛ lajɛlen, o ye cɛnimusoya ani nɛgɛ. نسي أو تناسى هؤلاء O tuma ninnu ɲinana walima u yɛrɛ ko ɲina de أن الله عز وجل k'a fɔ Alahu taala bonyana a se kɔrɔ taara جعل هذه الغريزة في النفوس Alahu taala de ye nin nɛgɛ in kɛ adamadenw ni la. لأهداف سامية A y'a kɛ kun de kosɔn, kun min ni kun kɔrɔ talen don. وغايات عظيمة. A kɛra ka da kun de kama, kun minnu bɛ yen n'a ka bon. وجعل لها آدابا شرعية. Ɔ, Alahu taala de ye, ayiwa, ladabuyaw de kɛ nin ko in na, n'o ye sariya ka ladabuyaw ye. وأحكاما فقهية. Alahu taala de ye kiiriw kɛ a la, kiiriw n'o ye fikihu kiiriw ye cɛw ni musow cɛ, olu ɲinɛna o de kɔ. لنعيش في جنة الدنيا Ala ye nin bɛɛ kɛ mɔgɔ sɔrɔ, ayiwa, diɲɛ alijinɛ ye, an ka se ka balo o la. السعادة الحقيقية. An ka se ka kunnaja ni lafiya yɛrɛ hakika, an ka se k'o sɔrɔ an ka diɲɛlatigɛ in kɔnɔ, Ala y'a dabɔ o de kama. والحب الصادق An ka se ka tiɲɛ fana sɔrɔ, ayiwa, kanu fana sɔrɔ, kanu min n'o ye kanu tiɲɛtigiyalen ye, المبني على العفة والاحتشام. min bɛ yen ni o jɔlen don yɛrɛmara de kan ani yɛrɛ tanga ani samaya ani maloya, o kanu jɔlen bɛ o de kan. بعيدا عن الفحش وبذاءة O tuma الإعلام. na ka cɛ janya, ka yɔrɔ ma janya ka bɔ dajuguya ma ani kunnafoni jɛsɛw ka kuntanko, ka yɔrɔ ma janya o ma. الحب تضحية وعطاء. O tuma na kanu kɔni, o ye ka i yɛrɛ kun tɔɔrɔ i kanu ɲɔgɔn kɔsɔn, sɔnni fana de don ka ɲɛsin i kanu ɲɔgɔn ma, kanu ye o de ye. وليس مجرد غزل وادعاء. O tuma na k'a kuma dɔrɔn, k'a mankutu fɔ, k'a wele n bɛ taa, n bɛ taa, n bɛ taa, kanu tɛ o ye dɛ, kanu ye kɛwale حب ye. إذا مسته كف الخنا Ayiwa, kanu min don, kanu ni maa kuntan bolo dara kanu kan, فقد غدا ضربا من العهر. Ee, o y'a kɛlen ye, ayiwa, sugurubaya taabolo dɔ ye. Kanu kɔni, maa kun t'a bolo man ka d'a kan. وهل يكون الحب ذا قيمة Yala kanu, o bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ka, ayiwa, nafa sɔrɔ إذا خلا من لذة الطهر؟ ni saniya, ayiwa, o damu n'o bɔra kanu na, fo kanu kɛra kuntanko ye, yala diya jumɛn de bɛ sɔrɔ o la bilen? وإذا ذكر الحب Ayiwa, tuma min na ni kuma kɛra kanu kan, ذكر قيس وليلى. Ayiwa, Qais ani Leila, olu ka baro, o bɛ lakale n'a bɛ f'o ma ko Majnunu Leila, Leila ka fatɔkɛ. U ye ɲɔgɔn kanu f'a fɔr'u ma ko aba karisa ka fatɔkɛ. Leila ani Qais, ni kanu fɔra, olu ka baro bɛ fɔ. وقيس ولبنى. Ayiwa, Qais ani Lubna, olu fana ka ɲɔgɔn kanu, o fana o baro bɛ fɔ. وجميل وبثينة. Ayiwa, Jamil ani Busaina, olu fana ka ɲɔgɔn kanu, o baro o bɛ fɔ. وكثير وعزة. Ayiwa, Kusair ani Azza, olu fana cɛ kanu, o fana o baro bɛ fɔ. وعروة وعفراء. Ayiwa, Urwatu ani Afra, olu fana ni ɲɔgɔn cɛ kanu, o fana bɛ fɔ. وعنتر وعبلة. Ayiwa, Antar ani Abla, olu fana ni ɲɔgɔn cɛ kanu, mɔgɔw bɛ kuma o fana kan, o fana bɛ fɔ. لكن كم بين حب وحب؟ Nka kanu kɔni tɛ kelen ye sa. فالرابط بين هؤلاء رابط عاطفي. Ayiwa, minnu tɔgɔ fɔlen ye nin ye, ayiwa, siri min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o ye kanu, dusukun kanu siri dama de ye, أرضي n'o ye dugukolo ko ye, n'o ye negelako ye, o dama de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. شهواني. وحبنا الليلة Nka su in na, an bɛ ka kuma kanu min kan nin conférence in na, بين زوجين الرابط بينهما رابط شرعي. An ka bɛ kanu de ma, kanu min n'a bɛ furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ, furuɲɔgɔnma fila min siri min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o ye sariya ka sirili ye, o ye sankolo ka sirili ye. Anw kan bɛ o de ma, an kan tɛ ninnu ta ma. سماوي رباني. أي والله، فحب الزوج لزوجه Walahi, ɲɛ ka di Ala la. Ayiwa, furucɛ, ayiwa, furuɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn kanu, قربة وطاعة. o ye alabato de ye, o ye k'i gɛrɛ Alahu taala la de ye. وحب نافع به تحصل المقاصد O التي tuma na, o ye kanu de ye, kanu min ni nafa bɛ sɔrɔ a la, laɲinibaw bɛ sɔrɔ o de la. من أجلها شرع الله النكاح. O de kosɔn Alahu taala ye furu kɛ sariya ye. من غض للبصر والقلب Mun kosɔn? Ka se ka adamaden ɲɛ k'o datugu, adamaden dusukun k'o fana datugu ka bɔ dɔ wɛrɛ ma, عن التطلع إلى غير أهله. a kana n'a yengeya ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma min t'a ka denbaya ye. ولهذا ولكن يحمد هذا الحب O de kosɔn nin kanu in, kanu tanunen don, n'o ye furuɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn kanu, kanu tanunen don. عند الله وعند الناس. A tanunen don Alahu taala yɔrɔ, a tanunen don mɔgɔw fana yɔrɔ. وأما المجنون Ɔ, فلا nka o tuma na, Qais ani Leila, n'u k'a ma ko Leila ka fatɔkɛ, o Qais, olu ka ɲɔgɔn kanu sa, يعرف إلا ليلاه. Ee, ko Qais kɔni, a tɛ fosi dɔn fo a ka Leila dama. يحيا لها. A bɛ ka balo Leila kosɔn, ويموت من أجلها wa والعياذ a bɛ sa Leila kosɔn. Ala k'an kisi ka bɔ o ma. بالله. أكبر همه أن Ale ka hami bɛɛ lajɛlen, n'o ye Qais ye, تعطف عليه بنظرة ayiwa, Leila ka ɲa ma ka a filɛ ten, o y'ale ka hami bɛɛ ye. أو تجود له ببسمة. Walama Leila ka funaseriya a ma, ayiwa, ni hali n'a kɛra yɛlɛmisɛnnin fitinin ye, a ka haminako bɛɛ lajɛlen, o ye o de ye. فشتان بين حب الزوج لزوجه وبين حب المجنون لليلاه. Walahi, yɔrɔ jan fɛ, a cɛ ka jan furuɲɔgɔnma olu ka ɲɔgɔn kanu ani Qais ana, ayiwa, ni Leila n'a ka fatɔkɛ, olu ka ɲɔgɔn kanu, u cɛ ka jan ɲɔgɔn na. فالحب الذي يربط بين الزوجين O tuma na, furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ kanu min kɛn bɛ ka u siri ɲɔgɔn na, ليس أوراقا ملونة ومعطرة o tɛ papiye ye, papiye min n'i b'a don couleur la k'a kasa diya, o dama tɛ dɛ. كما يتوهم بعض المراهقين. A bɛ i n'a fɔ, ayiwa, minnu balikuyalen kura don, olu bɛ min bila u kun na, o tɛ dɛ. Ka papiye ta, papiye couleur ma, ka o su parfum la, ka sɔrɔ k'o ci i kanu ɲɔgɔn ma, kanu tɛ o ye. إنه بيت وأولاد. Kanu ye du de ye, kanu ye denbaya de ye ani denw. وتبعات وهدف سام. Ayiwa, kanu ye jɔyɔrɔw de ye, i bɛ jɔyɔrɔ min ta ani doni min n'i b'o ta ani kun kun min n'a kun kɔrɔtalen don, n'a saniyalen don, o de ye kanu ye. بل نقول بثقة واطمئنان An b'a fɔ, an dalen b'a la, an sabatilen b'a kan, أن الزواج بحلوه ومره i k'a dɔn k'a fɔ furu, a timiyara wa, furu a goyara wa, أجمل بكثير مما يرسمه خيال بعض o de الحالمين. cɛ ka ɲi ni caman ye ka tɛmɛ fɛn kan maa minnu bɛ sogo la, u bɛ ka min bila u kunna kanuko la. Walahi, furu de ka fisa u ye. عنصر آخر. Ayiwa, nin ye kuma taabolo wɛrɛ ye. المودة في بيت النبوة. Ayiwa, kanubanciya nabiɲumanya so kɔnɔ, n'o ye Alakira ka so ye, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. صلى الله عليه وآله وسلم. يعلم الله. Ko wallahi, Alahu taala b'a dɔn. يعلم الله لولا هذا الباب Alahu taala b'a dɔn, ni nin baabu in tɛ, an bɛna kuma conférence min kan, n'o kun tɛ, ما تجرأت في الحديث عن مثل هذا الموضوع. Wallahi, ne tɛ n jala gɛlɛya ka kuma ni walanda in ɲɔgɔnna kan. فها هو صلى الله عليه وسلم Alakira sɛbɛ a filɛ nin ye, nɛɛma ni kisi b'a ma, يضع لنا القواعد والأسس لبناء الحياة الزوجية. Ayiwa, a bɛ ka jɔsenw d'an ma ani subasimaw, ayiwa, furuso o bɛ se ka jɔ min kan, ala kira bɛ ka o yira an na, nɛɛma ni kisi b'a ma. من تقدير واحترام Ayiwa, kabini ɲɔgɔn bonyala ani ɲɔgɔn gasi sigi la, وتودد ومحبة ayiwa, ani ka kanu yira ɲɔgɔn na ani kanubanciya la, ومكارم أخلاق ani jogo ɲuman baw la. ليعلم كل الناس. Mun kosɔn mɔgɔ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn. نعم، ليعلم كل الناس Awɔ, mun kosɔn bɛɛ lajɛlen k'a dɔn أن في ديننا حبا ومودة k'a fɔ anw ka diinɛ in, kanu b'a la, kanubanciya bɛ a la, ومشاعر وأحاسيس. Ayiwa, dusukun ka sɔmini o b'a la, farisogow ka sɔmini o fana bɛ an ka diinɛ in na. ولكن العيب فينا. Nka o lebu o bɛ anw de la dɛ. العيب فينا. اسمعوا لقول النبي صلى الله عليه وسلم Aa, ko a lebu bɛ anw de la dɛ, n'o tɛ ala kɛra ka kumakan e k'o lamɛn tan, ne ma ni kisi b'a ma. كما يقول آخر حديث أم زرع الطويل. Ala kira kumana hadisa min kan, n'o ye Umu Zar'i ye, n'o ye forow ba o kisa, ayiwa, n'o ka jan, o laban na, ala kira, ne ma kisi b'a ma, ala kira ko له البخاري. Ayiwa, min ni Bukhari nana ni a kisa in ye. وبعد أن استمع القصة الطويلة من عائشة O y'a sɔrɔ ala kira kisa jamanjan in, a y'a lamɛn an ba Aisha fɛ, بدون مقاطعة أو ملل. K'a sɔrɔ a b'a ka kuma tigɛ, k'a sɔrɔ a ka kuma nɛgɛ ma bɔ a la, a y'a lamɛn k'i janto a la. قال لعائشة: Ɔ, nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa, ala kira de y'a fɔ an ba Aisha ye: اسمع أيها الزوج. Aa, furucɛ, e k'a lamɛn sa, ala kira bɛna min fɔ. كنت لك كأبي زرع لأم زرع. Ala kira ko, ayiwa, an ba Aisha ma, ayiwa, foro fa o ye foro ba minɛ cogo min na, ayiwa, ne fana ye e minɛ ten de dɛ. يعني في الألفة والوفاء. O kɔrɔ ye deliɲɔgɔnya min tun bɛ foro fa ani foro ba ni ɲɔgɔn cɛ, ayiwa, ne fana, ne ni e ta bɛ ten de dɛ, ya Aisha. Ala kira ye nin fɔ, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فقد كان أبو زرع مع أم زرع بهذه الصورة. Sabula foro fa ani foro ba, u ni ɲɔgɔn cɛ tun bɛ o cogoya de la. فقالت عائشة: O tuma, an ba Aisha fana ko: واسمعي أيتها الزوجة. Aa, furumuso, i fana k'i tulo dayɛlɛ i ka nin mɛn, an ba Aisha ye min fɔ, ala kira kɛlen ka nin fɔ. اسمعي الرد الجميل Aa, من kuma jaabi ko ɲuman, e k'a lamɛn الزوجة النبيهة. ka bɔ, ayiwa, furumuso yɔrɔ, furumuso min n'a ɲɛ yɛlɛlen don, n'a b'a yɛrɛ kalama, a bɛna jaabi min fɔ a cɛ ye, e k'o lamɛn. فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها كما An ba Aisha de ko, Ala taala ka jɛ ka bɔ a ma, i n'a fɔ في بعض الروايات: a nana, ayiwa, ko in lakaleli dɔw la, n'o ye foro fa ani foro ba ka kisa, u nana lakali dɔ la, an ba Aisha ko: بأبي أنت وأمي، Ɛɛ, ala kira, n b'i kuma bɔ ni n fa ni n ba ye، لأنت خير لي من أبي زرع لأم زرع. Walahi, ala kira, e ka hɛrɛ ka bon ne yɔrɔ ka tɛmɛ foro, ayiwa, fa a ye hɛrɛ min kɛ foro ba ye. Ala kira, e ka hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. Nin ye furumuso ka jaabi ɲuman ye ka ɲɛsin a cɛ ma. قال ابن حجر: Wala Ibnu Hajar ko, al Asqalani: فيه أي من الفوائد nafa min bɛ sɔrɔ nin hadisa in na، مداعبة الرجل أهله cɛ a k'a lajɛ ka awa tulonkɛ dala tulonkɛ k'o bila a n'a furumuso cɛ، وإعلانه بمحبته لها a k'a bange a furumuso ye fana k'a fɔ a kanu b'a yɔrɔ، ما لم يؤدي ذلك إلى مفسدة تترتب على ذلك Ayiwa, ma d'a ma ni o tɛna kɛ sababu ye ka tiɲɛli ko dɔ lasɔrɔ, ɔ, o kɔni a kan k'a kɛ de. من تجنيها عليه N'a sɔrɔ o tɛna kɛ sababu ye ka muso in ka fa wuli ka bila a la، وإعراضها عنه. Walima n'a tɛna kɛ sababu ye ka musow kɔ dɔ ka bɔ a ma, n'o tɛ a k'a yira a la, o kɔni o de ka ɲi. انتهى كلامه. Ɔ, i kɔni, Alhafiz Ibn Hajar al Asqalani a kuma banna nin yɔrɔ la. وتأملوا O tuma, a ye taasi kɛ, a ka jateminɛ kɛ هذا الفعل العجيب منه صلى الله عليه وسلم. ala kira ka nin kɛwale min ye kɛwale kabakoma ye, nɛɛma ni kisi b'a ma. ففي صحيح مسلم A nana, ayiwa, Sahih Muslim la, Muslim ka hadisa nin kibaruya in nana o la. عن عائشة قالت: A hadisa in bɔra an ba Aisha ma, radiyallahu anha wa ardaha. An ba Aisha ko: كنت أشرب وأنا حائض، Ne kun kɛra n bɛ ji min k'a sɔrɔ n bɛ hayida yɛrɛ la, k'a sɔrɔ hayida bɛ n na, nka n bɛ ji min. ثم أناوله النبي صلى الله عليه O وسلم، kɔfɛ n bɛ jifilen di ala kira ma, nɛɛma ni kisi b'a ma. فيضع فاه على موضع O في. ko ne ye n da da yɔrɔ min na, ala kira fana bɛ jifilen minɛ k'a da da o yɔrɔ kelen in de la, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فيضع فاه على موضع في. Ne ye n da da yɔrɔ min na, ala kira fana bɛna a da da o yɔrɔ la k'a min ne ye min yɔrɔ min na, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فيشرب وأتعرق العرق. A ko ala kira bɛ sɔrɔ k'i min wa o cogoya la fana. Awa, ne ye sogo, ayiwa, sogo kuru ta ni bɛ n da fa a la yɔrɔ dɔ la ka sogo tigɛ, وأنا حائض، k'a sɔrɔ n bɛ hayida la, n bɛ sogo kuru ta ka n da fa a la. ثم أناوله النبي صلى الله عليه وسلم، O sogo in tɔ, n b'o di ala kira ma, ne ma ni kisi b'a ma. فيضع فاه على موضع في. Ala kira fana bɛ ne da bɔra yɔrɔ min na sogo in na, ala kira fana bɛna a da da o yɔrɔ kelen na ka sogo tigɛ k'a dun, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. والتعرق أو العرق هو العظيم عليه بقية O min من fɔlen nin ye, o ye kolo de sa, kolo min bɛ yen ni sogo dɔw b'a la. وقولها أتعرق أي آخذ عنه اللحم بأسناني. Ɔ, k'a fɔ ayiwa, an ba Ayisa ko a bɛ sogo in ta n'a ɲi ye, ayiwa, ka bɔ kolo kan. تقول فيأخذ العظيم ويضع فاه على موضع في. Ɔ, o tuma na o kolo in tɔ, alakira b'o minɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ale Ayisa da bɔra yɔrɔ min na, n'a ye sogo tigɛ yen, alakira fana b'a a da da o yɔrɔ kelen na ka sogo tigɛ yen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. الله أكبر. Allahu akbar. هكذا كان صلى الله عليه وسلم. Alakira kun kɛra nin cogoya de la, nɛɛma ni kisi b'a ma. هكذا كان صلى الله عليه وسلم في إظهار المحبة Ayiwa, alakira kun kɛra tan de dɛ. Ayiwa, kanubanciya bangeli a n'a yirali la a furumuso la, alakira kun bɛ tan de dɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. والمودة لزوجه. K'a kanubanciya yira a furumuso la. وتأمل أيضا أن عائشة أكلت وشربت Wa i k'a jateminɛ fana nin kuma in na k'a fɔ Ayisa a ye dumuni kɛ, ayiwa, a y'i min fana قبل الحبيب صلى الله عليه ka kɔn an وسلم. kanuba in ɲɛ, n'o ye alakira ye. O tuma i b'a ye k'a fɔ Ayisa a ye dumuni kɛ nin yɔrɔ in na ka kɔn alakira ɲɛ, a y'a min fana ka kɔn alakira ɲɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An b'o jateminɛ kuma in na. ولا شك أن الأولى أن تبدأ الزوجة Nka زوجها siga si t'a la, an b'a dɔn k'a fɔ dumuni ko la ani miniko la, muso k'a to cɛ de k'a daminɛ, o fana o de ka kan. An bɛɛ lajɛlen b'o dɔn, siga t'o la. بالأكل والشرب وغير ذلك. Ani o tana bɛɛ lajɛlen na, muso kan ka to cɛ de k'a daminɛ. لكن لا بأس أن يتنازل الزوج عن مثل هذه الأمور. Ɔ, nka baasi t'a la cɛ ka olu dɔw to yen, ayiwa, ka o dɔw to yen kuma dɔw la, hali n'a sɔrɔ ale de kan k'a daminɛ, a ka a dɔw to a furumuso bolo. أحيانا بدولا. إظهارا لمحبته لزوجه O kɔsɔn a furumuso o kanu k'a yira a la, ani a furumuso ka bonya a yɔrɔ k'o yira a la kuma dɔw la, baasi t'o la fana. وتوقيرا لها. وتفكروا في هذه الصورة O fana, a y'aw miiri nin sɔrɔyaw la sa ani nin lahalaya in na التي تظهر مدى المودة في بيته صلى الله عليه min وسلم. bɛ n'o bɛ kanubanciya, n'o b'o yira alakira ka so kɔnɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قالت عائشة رضي الله عنها: An ba Ayisa ko, Alahu taala ka jɛ ka bɔ a ma، كان رسول الله يتكئ في حجري a ko alakira kun kɛra, ne ma ni kisi ma, alakira kun b'i sɛmɛ ne woro kan وأنا حائض k'a sɔrɔ ne bɛ hayida yɛrɛ la، فيقرأ القرآن. Alakira bɛ kuranɛ kalan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. تخيل هذا الموقف E ka nin sɔrɔya bila i kunna bani min cɛ ka ɲi الجميل وهذه الجلسة الرائعة ani nin sigi nin sigiyɔrɔ min n'o ye sigiyɔrɔ ɲuman ye ani nin sigicogo ɲuman ye، بين الزوجين ayiwa, furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ, u k'u sigi ɲɔgɔn fɛ sa, e ka nin bila i kunna tɛ, nin cɛ ka ɲi sa dɛ. عبادة ومحبة ومودة. Ayiwa, kabini kanu na ani ɲɔgɔn bonya la ani kanubanciya la. ومن منهجه صلى الله عليه وسلم Ayiwa, alakira ka taabolo dɔ ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam في المودة معرفته لنفسيات أزواجه. Ayiwa, alakira ka kanu taabolo dɔ ye, hali a furumuso o dusukun, u ka cogoya a b'o dɔn, an'u ka lahalaya, u ka farifoni an'u ka dusukasi, a b'o bɛɛ lajɛlen dɔn, alakira kɔni sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. متى ترضى A b'a dɔn a furumuso in n'a jɛnna tuma min na, a b'a dɔn. ومتى تغضب. N'a dimina fana, a b'a dɔn. فعن عائشة قالت: قال لي رسول الله صلى الله An عليه ba Ayisa ko alakira ko ale ma, ne ma ni kisi b'a ma، وسلم: إني لأعلم إذا كنت عني راضية A ko Ayisa, n'i jɛnnen don ne ma tuma min na, ne b'o dɔn koyi. وإذا كنت علي غضبا. N'i diminen bɛ ne kɔrɔ fana, n b'o fana dɔn koyi. قالت: فقلت: ومن أين تعرف ذلك؟ Ayiwa, an ba Ayisa ko ale y'i kan dɔn sa, yala o tuma e b'o dɔn cogo di? قال: أما أقول. إذا كنت عني راضية Alakira ko n'i jɛnnen bɛ ne ma tuma min na, n b'a dɔn o la. فإنك تقولين: لا ورب محمد. I ka kuma la, i b'a fɔ ko ayi, n ye n kali Muhamadu tigi la, n ye n kali Muhamadu tigi la. N'i jɛnnen bɛ waati min na, i b'o de fɔ, n b'o dɔn. لا ورب محمد. وإذا كنت غضبا Nka n'a sɔrɔ i diminen bɛ tuma min na fana، قلت: لا ورب i إبراهيم. b'a fɔ ayi, n ye n kali Ibrahima ka Ala la. O tuma na n'i diminen don dɔrɔn, i bɛ Ibrahima de tɔgɔ fɔ, n b'o dɔn. قالت: أجل والله يا رسول An الله، b'a Ayisa ko ɛ, i ye tiɲɛ fɔ dɛ, ya Alakira. ما أهجر إلا اسمك. Walayi, ne ye tigɛ i tɔgɔ in dɔrɔn na, o tɛ man tigɛ i yɛrɛ la fiyewu. I tɔgɔ in dɔrɔn ma sɔn k'o dɔrɔn de fɔ, n'o tɛ man tigɛ i la, n ma ban i la. حديث في صحيح مسلم. Awa, ni hadisa in bɛ Muslim ka hadisa, ayiwa, kitabu kɔnɔna na, hadisa kɛnɛma don. وهكذا ما أكثر المواقف في حياته صلى الله عليه Ɔ, ni وسلم cogoya de la sa, i k'a dɔn k'a fɔ ni jɔyɔrɔ ka ca alakira ka ɲɛnamaya la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam تلك التي توضح حقيقة المودة والمحبة min bɛ n'o de bɛ kanumanciya ani kanu yɛrɛ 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 ka o yira في التعامل مع الأزواج. Ayiwa, kabini baara ɲɔgɔnya la ka fara furumusow kan. وسنعرض أيضا للكثير منها خلال الدرس. Ayiwa, ni walana i kɔnɔna na, an da bɛna se a caman ma ni Alahu taala sɔnna a ma, ni walana i kɔnɔna na. من صور أو مظاهر غياب المودة Ayiwa, ni kanu dogora, ni kanu tɛ yen, o tuma na o ni y'o lahalaya dɔ ye, nin ye o sɔrɔya dɔ ye. والركود في المشاعر والأحاسيس بين الزوجين. Ayiwa, sɔmi ani kanu ni o sumayara, n'o fari fagara furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ, o taamasiyɛn ani o sɔrɔya dɔ, an bɛna kuma o kan. أولا: A fɔlɔ fɔlɔ، كثرة غضب وثورة الزوج لأي سبب N'o kɔni kɛra dɔrɔn, i b'a ye k'a fɔ cɛ ka dimi, a bɛ se ka bala ka dimi ten k'a sɔrɔ kun fosi t'a la, o y'a taamasiyɛn dɔ ye. حتى وإن كان تافها. Hali n'a sɔrɔ ko ni kuntan don, ko ni fitinin don, a bɛ se ka dimi k'a ko bonya, o b'o yira. فالزوج غالبا ما يعبر عن فقد الحب Ayiwa, cɛ n'a ye kanu fonteya, a b'a yira kuma caman أو فتوره walama ni kanu fari fagara a yɔrɔ, a b'a yira بأسلوب غير مباشر a b'a yira k'a sɔrɔ a m'i sin a ma, a bɛ a yira k'a sɔrɔ a m'i da don a la, cɛ kɔni. مثل الغضب والفوران Ɔ, a caman a bɛ yira ni dimi ye, ka sin ka bala ka muruti k'a sɔrɔ kun fosi tɛ. Awa, ni kanu dɔgɔyara wala kanu fari fagara, cɛ ka awa sira de bɛ kɛ o ye. وأسباب تافهة Ko min bɛ yen, hali ko kun tan, ko min fosi ma kɛ, a bɛ sin ka bila ka dimi. لا تستحق الغضب. A bɛ dimi ko la, ko min n'o man kan ni dimini ko yɛrɛ ye. أما المرأة Nka furumuso فتصرح بحبها a ale kɔni, a ka kanu a b'a yira kɛnɛ kan dɛ. أو بالسؤال Walama a bɛ ɲininkali kɛ أو العتب المباشر wala a bɛ sin ka jalakili kɛ ten. Muso fana ka taabolo de y'o ye. عند فقدها المودة والمحبة. Awa, kanubaciya ani kanu n'a y'o foteya kɔni k'o ntanya, ale b'a ta fɔ dɛ. ثانيا O tuma filanan, مناداة الزوجة بغير اسمها. Ɔ, ka furumuso wele wele cogo la min ta, ayiwa, a weleli cogo ye, o fana o bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ kanu fari fagara wala kanu ntanyara. وهذا مشتهر Ɔ, o kɔni nin kɔni nin jɛnsɛnlen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. كقول بعض الأزواج يا إيه Ɔ, dɔ bɛ se k'a fɔ, ayiwa, cɛ ma ee ka wele ten. يا هيه Dɔw b'a fɔ ko he, e ko don. يا ولد Wala dɔ b'a fɔ e kamalennin, e ko don. O weleli cogo ninnu, o tɛ kanu yira. ونحو ذلك مما هو مشتهر عند البعض. Kabini o wele cogo min bɛ yen, n'o dɔnnen don maa dɔw yɔrɔ, he, cɛ, kamalen, ka sin ka weleli kɛ ten. أو ندائها بصراخ وصخب Dɔw yɛrɛ bɛ yen, u b'u pɛrɛn de ka kule k'a tigi wele. O bɛɛ lajɛlen o bɛ kanubaciya de ntanya ani, awa, a sumayali, o b'o de yira. وصوت. وقد بوب البخاري في الأدب المفرد O de kosɔn Bukhari a kitabu bɛ yen n'u k'a ma ko Al-Adabul Mufrad, Bukhari ye baabu dilan o la. باب كنية النساء. A ko ka musow tɔgɔ yɛlɛma, o baabu Bukhari kɔnɔ o kan a ka hadisa a ka kitabu kɔnɔna na, n'o ye Al-Adabul Mufrad. عن عائشة رضي الله عنها قالت A y'a lakale ka bɔ an ba Aisha ma radiyallahu anha, a ko يا نبي الله awa, an ba Aisha ko Ala kira ma, ya Ala kira, أتسميني؟ i tɛ tɔgɔ yɛlɛma di n ma wa? فقالت سمي بابنك. Ah, o tuma na Ala kira fana k'a ma, i t'i tɔgɔ yɛlɛma ni i den ye wa? يعني عبد الله بن الزبير. A kan bɛ Abdullahi ibn Zubair ma, a balimamuso Asma'u den. O tuma na i tɔgɔ yɛlɛma ni o kɛ. فكانت تكنى أم عبد الله. O kosɔn o tun b'a fɔ a ma ko Umu Abdillah, Abdullahi ba, Abdullahi ba. O tuma na Abdullahi ibn Zubair, o ka bɔ o de ma, n'o ye ale yɛrɛ balimamuso Asma'u, ayiwa, bintu Abubakar, o den ye. وإسناده صحيح. O ko hadisa in a sanadu, ayiwa, o fana ka kɛnɛ. ثالثاً، كثرة خروج الزوج وغيابه عن البيت. Ayiwa, ni kanu fari fagara wala ni kanu dogora fara, o tuma na cɛ ka bɔli ka caya ka dogo kuma bɛɛ, a tɛ sɔrɔ so, a tɛ ye so, o fana ye o taamasiyɛn dɔ ye. وكذلك الزوجة، فالزوج للاستراحات والرحلات Ayiwa, furumuso fana bɛ ten, n'a tɛ y'a ka so kɔnɔ kuma si, o fana b'a ka yira k'a fɔ a kanu ka dɔgɔ. Ayiwa, cɛ o ka yɔrɔ ta n'a n'a fɔ k'a taara lafiya wala n'a fɔ k'a taara dugu la, a tɛ sɔrɔ a ka so kuma si. والزوجة لأهلها أو للمناسبات. Ɔ, muso fana kuma bɛɛ, n taara n somɔgɔw fɛ yen walama n taara nin kungo kɛ yɔrɔ la, kuma bɛɛ i tɛ sɔrɔ so, o fana bɛ kanu dɔgɔya yira muso yɔrɔ de ani kanu fari fagali. ولو كان بينهما مودة وحب N'a y'a sɔrɔ kanubanciya ni kanu yɛrɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ, لحرص واجتهد في تقليل ساعات الفراق. o kun b'u jija u bɛ fara ɲɔgɔn na waati min na k'o dɔgɔya kɔni. N'u farala f'u bɛ kɔrɔtɔ u ka ɲɔgɔn ye, n'a y'a sɔrɔ kanu bɛ yen, ni kanu b'a nɔ na. رابعا، البذاءة في الملبس والشكل من O bara a naaninan, ayiwa, min ye fini kuntanw walama ka i bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ, wa i t'i labɛn, i t'i fosi, o fana o b'a yira k'a fɔ kanu fari fagara, o b'a yira k'a fɔ kanu tanyara. الزوجين Awa, furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. وخاصة المرأة، وتكون المصيبة مصيبتين. Aa, n'a kɔni kɛra muso de ye, aa, o tuma na o masiba o bɛ kɛ fila ye dɛ. عندما يكون التبذل للزوج والتزين لغيره. N'a y'a sɔrɔ muso a b'i yɛrɛ bolo, a b'i yɛrɛ labila k'i bolo bɔ i yɛrɛ kɔrɔ n'a cɛ bɛ yen, nka ni mɔgɔ ni cɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a b'i pari, o ye masiba kɛrɛ ye fila ye. أو يكون التبذل داخل المنزل ويكون التزين خارج المنزل. A bɛ kɛ masiba fila ye fana n'a y'a sɔrɔ muso a b'a bolo bɔ a yɛrɛ kɔrɔ, a mago t'a yɛrɛ la k'a to a ka so, nka n'a bɛna bɔ ka jɛ minɛ dɔrɔn, o ye masiri da bɛɛ lajɛlen ye, o ye masiba kɛrɛ ye fila ye. سبحان الله. Aa, ko saniya bɛ Ala ye dɛ. أحرام على بلابله الدوح؟ Ayiwa, aw ka yiriba in, ayiwa, o tuma na cɛ ka kɔnɔw, n'o y'a ka kɔnɔkan dumaniw ye, ka yiri tigɛ, ayiwa, olu la, حلال للطير من كل جنس. Ka sɔrɔ ka o daga kɔnɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ye. Kɔnɔ tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na yiri in sanfɛ, fɛn tɛ f'u ye, nka a tigi yɛrɛ ka kɔnɔ n'o yɛlɛla sanfɛ, fɛn bɛ fɔ a ko ye kabako ye dɛ. وتجمل كل واحد منهما لصاحبه Ani, ayiwa, furuɲɔgɔnmaw u ka u yɛrɛ masiri ɲɔgɔn ye, u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen, o fana o ka ɲi. علامة المودة والمحبة. O ye kanubanciya, o y'o taamasiyɛn de ye ani kanu. خامسا، عدم الاحترام والتوقير. O tuma na a duurunan, o ye ɲɔgɔn bonya baliya ye, ayiwa, ani ɲɔgɔn gasi sigi o baliya, o fana bɛ kanu fagali yira. والذي قد يصل للعناد والتسرع. Awa, min bɛ kuma dɔ la f'a bɛ taa se kana gɛlɛya ma, kuma dɔ la fo u bɛ ban ɲɔgɔn na yɛrɛ. وربما للسباب واللعان. A laban na yɛrɛ, a bɛ to ka se f'u bɛ ɲɔgɔn nɛni koyi. A laban na, a bɛ to ka se f'u bɛ ɲɔgɔn danga koyi. N'i y'o kɔni ye, o ye kanu bannen ye, o ye kanu fari fagalen ye. وتقاذف كلمات التنقص وال Ani ayiwa, ɲɔgɔn jaga ani ɲɔgɔn lagosi kumakanw, ka ɲɔgɔn bɔ k'o seri ɲɔgɔn kan, ka goma seri ɲɔgɔn kan, o b'a yira k'a fɔ kanu fagara, kanu an tanyara. الازدراء بين الزوجين. والراتب ومر Awa, kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ u bɛ kɛlɛ wuli ka so kɔnɔna bɛɛ kalaya k'a sababuya kɛ nafoloko fanfɛla ye, walama sarako kibaruya, ka du kɔnɔna kala k'a tora a kun kan o sababuya la. Kuma dɔ la, o bɛ kɛ. بسبب الأولاد. Kuma dɔ la, u bɛ mankan wuli ɲɔgɔn na ka so kɔnɔna kalaya denw sababuya la. ومرة بسبب الأهل. Aa, kuma dɔ la, u bɛ mankan wuli ɲɔgɔn na ka so kɔnɔna kalaya u ka somɔgɔw ka kibaruya kosɔn. هكذا مشاكل لا تنتهي. Ɔ, a bɛ kɛ tan de sa, i b'a sɔrɔ a bɛna kɛ problème de ye ani mankanw min tɛ ban. والمشكلة الحقيقية Nka nin bɛɛ lajɛlen, ayiwa, min ka gɛlɛn, min ye problème ye, a bɛɛ lajɛlen a la tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, المشكلة الحقيقية هي غياب المودة وبرود المشاعر. Awa, n'i y'a lajɛ, nin bɛɛ lajɛlen sababuya ye min ye, o ye k'a fɔ kanubanciya dugura. Awa, dusukunw ka sɔmili o sumana, o de bɛna ni nin bɛɛ lajɛlen ye, parce que n'u ye ɲɔgɔn kanu, n'u kanu bɛ ɲɔgɔn na, u kanu bɛ, u nege bɛ ɲɔgɔn na, nin bɛɛ lajɛlen bɛ tunu. وتقصير الزوجين أو أحدهما في الإرواء العاطفي. Ayiwa, i b'a sɔrɔ fana, ayiwa, furuɲɔgɔn dɔ la kelen, o kɛn bɛ k'a kuntala surunya, ale kan ka min kɛ ka se ka, ayiwa, a furuɲɔgɔnma dɔ in dusukun lafiya, a tɛ ka o de kɛ. والجسدي Ani walama dɔ in farisogo kan ka lafiya ka min kɛ, a tɛ k'o de kɛ. الطرف الآخر. Awa, fan dɔ in na kɔni. وربما حاول الزوجان علاج تلك المشاكل دون المساس بالمشكلة الحقيقية. Awa, kuma caman u b'a lajɛ k'a fɔ o problème k'u bɛ, awa, solution ɲini o la k'o kow la dilan, k'a sɔrɔ ko in yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ yɔrɔ yɔrɔ, k'a sɔrɔ u da ma maga o la, a tɛ ɲɛ o. فيكون البحث هنا بتعبير الفقهاء O tuma na, n'u taara o ɲɛɲini k'a fɔ k'u bɛ taa, ayiwa, solution ɲini problème la, k'a sɔrɔ problème ye kanu yɔrɔ de ye, k'a sɔrɔ u da ma maga o la, o tuma na, a bɛ i n'a fɔ dɔnnikɛla tigiw b'a fɔ cogo min na, في غير محل النزاع. Awa, n'aw taara kuma fɛn kan, a ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, aw taara kuma fɛn wɛrɛ kan min n'o tɛ kelen ye, k'a sɔrɔ ko in problème bɛɛ lajɛlen ye min ye, kanu yɛrɛ de fara. O fana, ni ko ma kɛ ka se ka kanu lakunu, ka se ka kanu lasegin, aw bɛ taa kuma fɛn wɛrɛ min kan, o ye kuma gansan de ye, o si t'a ɲɛ wa, o si t'a nɔgɔya. So kalaman de bɛ to, a bɛ mankan wuli ɲɔgɔn na wa, a tɛ nɔgɔya. فلا بد من التمييز بين المشاكل O tuma na, min ye problème ye, fo ka faranfasiya kɛ ka jateminɛ kɛ o la. التي تنشأ بسبب برود العاطفة. Awa, min n'o bɛ wuli k'a sababuya kɛ, awa, dusukunw de sumayara ɲɔgɔn kɔrɔ, awa, min ye kanu fana, o de fagara, f'o de ka jateminɛ. وفتور المودة بين الزوجين. Awa, ani kanubanciya o fari faga furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. وبين المشاكل الأخرى Awa, ani problème wɛrɛ minnu fana bɛ yen, f'o de ka jateminɛ. Problème min bɛ yen ni o ɲɛsinnen bɛ kanu yɔrɔ ma, f'o de ka dɔn, ani problème min fana bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ ko wɛrɛ fana ma, f'o ka dɔn k'a bɔ ɲɔgɔn na. التي تتعلق بالأولاد Awa, أو min bɛ yen n'o dolen bɛ denw ka ko la, f'o ka dɔn. بالنواحي المالية Ani nafoloko fanfɛla. أو العلاقة بالأقارب. Walama min ye, ayiwa, somɔgɔw ni balimaw ka kibaruya. وغيرها من أنواع المشاكل الأسرية. Ayiwa, ani o tana kabini denbaya kɔnɔna problème a n'a gɛlɛyaw la. وأنا على يقين Ne dalen b'a la. وأنا على يقين والله العظيم N ye n kali Alahu taala la, masa belebele, ne dalen b'a la. أن علاج المشكلة الأولى K'a sɔrɔ k'a fɔ, ayiwa, problème fɔlɔfɔlɔ ye, gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye, n'o ye kanu yɔrɔ ye, ni o furakɛra, أعني تطور المودة والمحبة nka bɛ o de ye ka kanu jidi ani kanubanciya, ka o jidi k'o lawuli furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ni o furakɛra بين الزوجين furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, عنصر رئيس في علاج الكثير o من ye المشاكل koba de ye. Awa, problème ni mankanw ni bɛnbaliya caman, a fura de filɛ nin ye. الأخرى إن لم يكن كلها. N'a ma k'a bɛɛ kɔni ye, a fanba fura de filɛ nin ye. سادسا، O tuma na, wɔɔrɔnan، من المظاهر الأنانية وحب الذات. Ayiwa, min fana bɛ ko halisa, ayiwa, n'a bɛ kanu fagali yira maa min, i tɛ i bɛ i yɛrɛ dɔrɔn de fɛ, i yɛrɛ ka intérêt, i ɲɛ b'o dɔrɔn de la. Ɔ, i furuɲɔgɔn ka intérêt, i mago t'o la, i t'o fan filɛ, o b'a yira k'a fɔ kanu banna, o b'a yira k'a fɔ kanu fari fagara. والتمسك بالرأي الآخر. Ayiwa, o tuma na, i muso mana hakilina min fɔ, wala i furuɲɔgɔn mana hakilina min fɔ, ka taa i bala hakilina wɛrɛ la min ni a ta tɛ kelen ye, i t'o bila, o b'a yira k'a fɔ kanu fari fagara walama kanu dabilara. اتهام كل منهما الآخر. Ani ka to k'a ɲɔgɔn tuguma, nin k'a fɔ nin nɔ don, nin fana k'a fɔ nin nɔ don, bɛɛ k'aw bolo ci ɲɔgɔn ma, o b'a yira kanu fari fagara, kanu tɛ yen de. أنه هو سبب المشاكل. Bɛɛ de b'a fɔ k'a fɔ a problème bɛɛ de sababuya ye e ye. Cɛ b'i bolo ci muso ma, e de nɔ don. Muso fana b'a bolo ci cɛ ma, e de nɔ don. O b'a sɔrɔ kanu taara. وهو الذي صبر وضحى ولكن لم يرى أثرا لصبره Ɔ, bɛɛ وتضحيته. b'a yɛrɛ k'a fɔ ale sabalila ka muɲu, nka ale ma nafa sɔrɔ a la. N'i y'o fɛn o fɛn ye, o b'a sɔrɔ kanu o de fari fagara. سابعا، A wolonwulanan sa، كم من زوجة أو زوج awa, furucɛ joli joli don, furumuso joli joli don، فكر وللأسف في الوقوع في الحرام o caman bɛ yen f'a bɛ miiri. Ayiwa, an dusukasilen bɛ nin kuma fɔ, o bɛ miiri ka taa bi haramu la. Cɛ bɛ miiri kuma dɔ la f'a bɛ ɲini ka bi haramu la, muso fana bɛ miiri kuma dɔ la f'a bɛ ɲini ka bi haramu la. كالمعاكسات والزنا وغير Awa, i n'a ذلك. fɔ ka taa tugu sunguru ani kamalenninw kɔ walama jɛnɛyaw la. لماذا؟ منى. بسبب الحرمان العاطفي. Sabula awa, a dusukun ka kanu ani dusukun ka hinɛ, a balilen bɛ o la cɛ yɔrɔ, wala a balilen bɛ o yɛrɛ muso yɔrɔ. O caman fana bɛ, u bɛ miiri ka bin Ala kuta la k'a sababuya kɛ o ye, sabula a bɛ hinɛ ani makari ani kanu, a m'o sɔrɔ a furuɲɔgɔn yɔrɔ. وانعدام المودة بينهما. Ale kanubanciya ntanya yɛrɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. ومما زاد الطين بلة، Ayiwa, i ka dɔn k'a fɔ bɔgɔ kɛnɛ min nana a tɔ ɲigin ka taa fɛ, كما أسلفت، i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na، وسائل الشر اليوم o tuma والتي juguman tasira minnu bɛ yen bi, o de nana jɛnsɛn, n'o ye kunnafoni jɛnsɛnw ye, تثير الغرائز min bɛ yen n'a bɛ adamadenw ka negew yuguba في حياة الحب والعشق، ayiwa, kabini kanu ani jarabi ɲɛnamaya la، وكلمات الغزل والتبذل، ani awa muso mankutu ani kuma kuntanw, o kumaw o ɲɛfɔlen. فيسمعها الأزواج N'o kɛra, furuɲɔgɔnmaw, u bɛ o kuma ninnu mɛn, o kanu kumaw ani o kibaruyaw, olu mana o mɛn. بل ويشاهدون الحركات المثيرة. Ayi, o yɛrɛ u b'a lamaga lamagaw ye, o u bɛ lamaga lamaga minnu kɛ k'u ɲɛgɛbɛ ɲɛgɛbɛ u ɲɛkɔrɔ, furucɛw bɛ o ye. فتثير في أنفسهم العواطف O tuma o bɛ kanu ani nege yuguba o dusukun na. والرغبة في محاكاتها. O tuma a fana b'a kanu, hali n'a sera k'a ɲɔgɔnna, n'a muso sera k'a ɲɔgɔnna kɛ, a b'o nata. سؤال، تبدأ المقارنة O بين tuma sisan sa, a bɛna o tigilamɔgɔ in k'o suma n'a furumuso ye, a furumuso min bɛ so kɔnɔ sa, a bɛna u bila ɲɔgɔn kɔrɔ k'a lajɛ. ما يسمع ويشاهد A ye fɛn min mɛn a n'a ye fɛn min ye, a bɛna a muso lajɛ ni o ye. وبين واقعه الأسري الذي يعيشه. Aa, a bɛ taa lajɛ ale ka denbaya kɔnɔ min bɛ yen n'a b'o cɛ la, a n'a ye min ye n'o diyara ye, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na. يحدث ذلك هزة عاطفية في O نفسه. tuma na, o de b'a dusukun lamaga lamaga, k'a dusukun yɛrɛ yɛrɛ. فإن لم يكن في الحلال، O tuma na, n'a m'a sɔrɔ halala kɔni na، فليس إلا القلق o tuma والتشنج na, foyi foyi tɛna to a bolo fo n'a kɛra jɔrɔ ni kamanagan ye وكثرة المشاكل. ani problème caya. وربما وصل الأمر للوقوع بالحرام والعياذ Aa, kuma dɔ la yɛrɛ, a fɔ a tigi a bɛ sɔn ka bin Ala kuta la. Ala k'an kisi o ma. بالله. Ala k'an kisi o ma. فالظمآن بحاجة ماسة لقطرة ماء، Sabula minɔgɔtɔ, hali ji toni kelen, a mago de bɛ o la، حتى ولو كانت ملوثة hali n'a y'a sɔrɔ ji in nɔgɔlen don. Ni minɔgɔtɔ kɔni don, n'a y'o ji ye, a b'a fɔ k'a b'o min. أو قاتلة، Hali n'a y'a sɔrɔ ji in pɔsɔni de b'a la, a bɛna a fa, hali ni asidi ji don, a b'a fɔ k'a b'a min. معتقدا أنه سيطفئ ظمأه، Sabula a b'a bila a kunna k'a fɔ o bɛna minɔgɔ dɔ kɔni bɔ ale la sɔɔni، حتى ولو للحظة واحدة، hali n'a kɛra waati kunkurun de ye, o bɛna minɔgɔ bɔ ale la، ثم يفارق الحياة o kɔfɛ بعدها. a ka sa, hali n'o de don, a kun b'a fɔ o ka d'a ma ale k'a min bani minɔgɔtɔ kɔni. عنصر Ayiwa, nin ye kuma bolofara dɔ ye. الحب وحده لا يكفي. Ayiwa, kanu fana dɔrɔn, o fana tɛ wasa kɛ dɛ. Kanu dɔrɔn, o jala, o tɛ wasa kɛ dɛ. وهذا أمر مهم. Ayiwa, nin ye ko ye, ko min n'a jɔyɔrɔ ka bon. فإن هناك مجتمعات همها من الزواج فقط A ye k'a dɔn k'a fɔ sigida dɔw bɛ yen, olu ka hami tɛ fosi ye furu la المتعة، o ye damu dɔrɔn، ولا ترى في الحياة الزوجية olu ka ayiwa furuɲɔgɔnya ɲɛnamaya, olu ɲɛ tɛ fosi la o la سوى العشق fo n'a kɛra jarabi والغرام، ani kanu. وإلا فلا تستحق تلك الحياة Ni a bɛ kɛ o jarabi ni kanu ye, olu ka jate la, o furu in tɛmɛ man ka kɛ ni o ye, o kan ka dabila de. O ye dɔw fana ka faamuya ye الاستقرار بزعمهم. olu ka kunna kuma la. ولذا سرعان ما يغير الزوجان O de kosɔn, tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ furuɲɔgɔnma filaw أو أحدهما walama u fila dɔ la kelen الآخر بعاشق جديد. o tuma na, o bɛ dɔ in falen jarabi wɛrɛ la. Ni waati kɛra, o tuma na, n'a ka jarabi sumayara, a bɛ o muso in, a b'o bɔ yen ka na ni a ka ɲɔgɔn wɛrɛ, muso wɛrɛ ye ka jarabi o la. Wala o muso in fana, n'a ni kelen y'a daminɛ sɔɔni, a b'o fana bɔ yen ka na ni mɔgɔ wɛrɛ ye ka jarabi o la, ka yɛlɛma yɛlɛma u ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma dɔ la, fo a bɛ kɛ olu fɛ yen. وهكذا. A bɛ kɛ ten أما de. المجتمع المسلم Nka i k'a dɔn k'a fɔ silamɛw ka sigida la، فلا يهمل جانب المتعة والمحبة بين الزوجين، o tuma na, damu jɔyɔrɔ bɛ yen, wa kanubanciya fana damu yɔrɔ wa o fana jɔyɔrɔ bɛ yen furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. بل يؤكد عليه دائما كما سنسمع. O tuma na, silamɛw, silamɛya ba o sabati de k'a jira k'a fɔ o jɔyɔrɔ bɛ yen, i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na ka tɛmɛ. لكن هناك أهداف أخرى للحياة الزوجية. Nka k'a dɔn k'a fɔ laɲini wɛrɛ bɛ yen fana. Ayiwa, furu ɲɛnamaya, furuso ɲɛnamaya, laɲini wɛrɛ bɛ yen min tɛ damu dɔrɔn ye koyi. ومن أهمها Nka a la belebele ye jumɛn ye? النسل وتربية الأولاد، O ye ka denw sɔrɔ, ka denw lamɔ, o fana y'a damana ko ye. وإحصان الفرج وإتمام الدين، Ani k'a tafe bolo ani kunsijala ka o latanga ka se ka diinɛ fana dafa, o fana y'a laɲini dɔ ye. وتعارف الأسر وتقاربها. Ani denbayaw ka se ka ɲɔgɔn dɔn, denbayaw fana ka se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, a dabɔkun ye o fana ye. ومن تأمل وجد أن هذا مقدم على مجرد المتعة Ni والعشق. maa min ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ, i b'a yira k'a fɔ nin min filɛ nin ye, nin nafa ka bon hali ka tɛmɛ damu kan ani jarabi ani kanu. Awa, nin fana nin nafa ka bon ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. ولا تعارض أصلا بينهما. Nka wa o fila fana, u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ koyi, u tɛ ɲɔgɔn bali. لكن لو لم توجد المودة Nka ni kanubanciya ma sɔrɔ والمحبة ani kanu, فليس هذا نهاية الحياة o الزوجية fana kɔrɔ tɛ k'o ye furu so k'o y'a bannen ye koyi. وعدم نجاح الزواج. K'a fɔ ko furu k'a tɛ nafa ɲɛ, k'a tɛ fɛn ɲɛ, o fana kɔrɔ t'o ye koyi. ويتضح هذا في قول الله عز وجل: O tuma na, nin filɛ nin ye, nin bɛ bange Alahu Taala ka kuma kɔnɔ. Alahu Taala a bonyana, a kɔrɔ taara. وجعل بينكم مودة ورحمة. Ale Alahu Taala a ye kanubanciya ani hinɛ de kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. فقد بنى الله العلاقة بين الزوجين Alahu Taala a ye adamadenya wa ni tuguɲɔgɔnya, a y'o jɔ furuɲɔgɔnmaw fila ni ɲɔgɔn cɛ. على أساسين: A y'a jɔ jɔla fila de kan: المودة kanubanciya والرحمة. ani hinɛ. فالمودة المحبة. O tuma na, kanubanciya, o de ye kanu ye. إذا نمت بين الزوجين تمت السعادة O tuma na, n'o lamɔna furuɲɔgɔnmaw fila ni ɲɔgɔn cɛ, lafiya ni kunnadiya bɛ na. واكتمل التوافق، Awa, bɛn fana bɛ dafa. فإن الحب يقضي على كل نقص Sabula nagasi o nagasi, ni kanu bɛ yen kaban, o b'o ban o. ويغطي كل عيب. Lebu o lebu n'o bɛ yen o, ni kanu bɛ yen kaban, o b'a datugu o. وإذا نقصت المودة Ɔ, nka ni kanubanciya nagasira don, لم يكن هناك حب، o tuma o kɔrɔ ye ko kanu tɛ yen، أو ضعفت، walama n'a lafura، فإن شيئا آخر nka fɛn wɛrɛ fana bɛ yen، يحفظ الحياة الزوجية o de bɛ ayiwa furu ɲɛnamaya tanga tuguni. Halisa, hali ni kanu ma sɔrɔ yen, fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ yen min fana bɛ furuso tanga. ويسيرها O de b'a la tagama. ويكون السبب في بقاء العشرة O b'a to ayiwa u ka jɛɲɔgɔnya fana bɛ to، وسلامتها، o b'a to u kisilen bɛ to. وهو الرحمة. O de ye hinɛ ye. Ni kanu ma sɔrɔ yen, hinɛ ka sɔrɔ yen. نعم، الرحمة. Awɔ, hinɛ. فلم يقل سبحانه مودة فقط، Alahu Taala m'a fɔ kanu dɔrɔn koyi، بل قال ورحمة. Ala ko kanu ani hinɛ de. قال ابن كثير رحمه الله: Ibn Kasiri ko, Alahu Taala ka hinɛ a la، ورحمة a ko ani hinɛ، هي الرأفة. O kɔrɔ ye o de ye hinɛ ni makari ye. إن الرجل O ka dɔn k'a fɔ cɛ، يمسك المرأة إما لمحبته لها i ka dɔn cɛ a bɛ muso mara a kanu kosɔn، أو لرحمة بها، walama a hinɛ min b'a la, a b'a mara o fana kosɔn، بأن يكون لها منه ولد، sabula o b'a sɔrɔ denw b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a hinɛ b'a la، أو محتاجة إليه في الإنفاق، wala muso in mago b'a la ayiwa musaka fanfɛla fɛ, i ka dɔn a hinɛ b'a la o kosɔn، أو للألفة بينهما walama وغير deli min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn, ayiwa sabula deli fana o fara man di o kosɔn. ذلك. انتهى كلامه رحمه الله. Ayiwa, a ka kuma baara yɔrɔ la, Ala ka hinɛ a la, Ibn Kasiri ko. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. I k'a dɔn k'a fɔ min filɛ nin ye, kabako de b'o la mɔgɔw ye minnu b'u ta. وكما قال عمر بن الخطاب A bɛ n'a fɔ Seyidina Umar y'a fɔ cogo min na, Ibn Khattab radiyallahu anhu، رضي الله عنه: إن البيوت لم تبنى كلها على المودة، ayiwa sow وقد bɛɛ lajɛlen ma jɔ kanubanciya kan de. بني كثير منها على الستر والتذمر. Ayiwa, caman bɛ yen, o jɔlen bɛ min kan dɔrɔn, sutura ani kɔnɔna degun, o caman b'o de kan koyi. وصدق رضي الله تعالى عنه. Ayiwa, ko Seyidina Umar ye tiɲɛ fɔ dɛ, Alahu Taala ka jɛ ka bɔ a ma. وبعض البيوت Ayiwa, so dɔ fana bɛ yen، لا يوجد فيها حب ولا كره، o so dɔw bɛ yen, kanu tɛ yen, kɔniyali tɛ yen. فهي قائمة بالمعروف وحسن O المعاشرة. kɔni jɔlen bɛ ɲumanya ani jɛɲɔgɔnya ɲuman. I kan ka min kɛ, o ye nin ye, ne fana kan ka min kɛ, o ye nin ye. Kanu kanu ko tɛ yen, kɔniyali tɛ yen. Du dɔw fana b'o cogoya la, bɛɛ b'i ta kɛ dɔrɔn. وعاشروهن بالمعروف. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, a y'u jɛɲɔgɔnya ni ɲuman ye. يقول الطنطاوي رحمه الله: Ayiwa, ko Tantawi b'a fɔ, Alahu Taala ka hinɛ a la، والحب عاطفة عابرة، a ko kanu, o ye dusukun ka sɔmini de ye min ni a bɛ tɛmɛ. تدوم ما دامت الرغبة والامتناع. Ayiwa, a dumɛnen bɛ ma d'a ma ni kanu ani kumaniyali bɛ yen, a bɛ dumɛ. فإن زال أحدهما زالت. Ayiwa, n'u فإن fila dɔ la kelen wulila, kanu fana bɛ wuli. كان اللقاء لم يبقى الحب، Ɔ, ko ni kunbɛɲɔgɔnya kɛra ka ban, kanu tɛ to، لأنه يختنق تحت اللحاف. Sabula a kan bɛ ja birifini jukɔrɔ. ومن هنا يا رجل. يبين لك أن الزواج إن بني على الحب وحده O de kosɔn ya, i b'a dɔn k'a fɔ furu n'a kɛra kanu jɛra dama kan، لم يكن فيه خير. Hɛrɛ tɛ k'a la dɛ. ولو أن المجنون تزوج ليلى زواج عاطفة Ayiwa, Kayisu fatɔkɛ n'ale kun y'a ka Leyila furu ni ka kanu dama jɛra jala ye, n'o kun kɛra فقط بلا مراعاة مصلحة، k'a sɔrɔ nafa min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, u ka intérêt ko n'u ka sɔrɔ, o si b'a jateminɛ fo kanu jala kaba ten، ولا نظر في كفاءة، k'a sɔrɔ u ka kari ɲɔgɔn wali u man kari ɲɔgɔn ye, jateminɛ ma kɛ o si la, n'o kun kɛra، كان بينهما بعد 3 سنين دعوى تفريق. San 3 tɛmɛnen kɔfɛ, a laban na u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn kiiri fo ka furu sa. انتهى كلامه رحمه الله. Ayiwa, Tantawi ka kuma banna nin yɔrɔ la, Ala ka hinɛ a la. وقد جاء في بعض الإحصائيات O tuma jateminɛ dɔw a nana o kɔnɔna na أن 88% k'a fɔ furu 100 o 100, 88 من الزيجات kabini furuw la التي تتم نتيجة الميل العاطفي min bɛ dusukun ka kanu kanu jala dama dama, furu min bɛ kɛ o la, i b'a sɔrɔ 88 la، الحب انتهت بالطلاق. i b'a sɔrɔ o bɛɛ laban kɛra furusa ye koyi. وقد يتساءل البعض لماذا؟ Dɔw bɛ ɲininkali kɛ o la, yala ko mun de b'a to o bɛ kɛ? لماذا تفشل أغلب الزيجات التي يسبقها ما يسمى بالحب؟ O de kosɔn furu min n'a sigira min kɔnna ɲɛ kanu jala n'a danna o ma, a caman tɛ ɲɛ. Yala mun de kosɔn o bɛ kɛ de? والإجابة سهلة. A ko a jaabi ka nɔgɔn. فإن من يحب Sabula maa min n'i ye kanu kɛ, لا يستطيع أن يقيم الآخر. i ye maa min kanu, i tɛ se ka o tigi jate k'a bila minɛ la ka ɲɛ. فهو ينظر إليه بعين العاطفة Sabula e kɔni ɲɛ b'a la n'i dusu ani ka kanu ye, e ɲɛ b'a la ten, a ka jugumanw n'a ka fɛnw, o bɛɛ lajɛlen ka ɲi i ɲɛkɔrɔ. والميل الشديد إليه. Sabula i kɛ i jɛngɛnnen bɛ ka taa ma gɛlɛya la, o tuma a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn i ma, e b'a filɛ i n'a fɔ a bɛ de y'o ye. ولا ينظر إليه بعين العقل والتروي والتفكر. Nka o tigilamɔgɔ, a t'a filɛ ni hakili ye, a t'a filɛ ni jateminɛ ye, a t'a filɛ ni taasi ye. وبعد الزواج Ɔ, nka furu kɛlen kɔfɛ sa, وبعد هدوء العاطفة، ayiwa, dusukun in ka lamagalamaga in, n'o madara tuma min na, الأصح العاطفة، walima an k'a fɔ o fiɲɛ suuru in, n'o madara tuma min na, ينكشف الغطاء o tuma na kirikiri fɛn in bifin lasiri fɛn min kan, o bɛna da kɛnɛ kan. وتتلاشى الأحلام. O tuma na sogow bɛɛ lajɛlen bɛ jɛnsɛn. بعكس الزواج الآخر، Ɔ, nka o ni furu dɔ in, o tɛ kelen ye dɛ. حيث التثبت Min bɛ yen ni mɔgɔw bɛ sabati ka ɲɔgɔn ka kow jateminɛ, والسؤال ka ɲɔgɔn ka lahalaya ɲininkali kɛ, وجمع المعلومات ani ka kunnafoniw dalajɛ ɲɔgɔn kan، والمشاركة من قبل الأهل والإخوان ayiwa, ni balimaw ni somɔgɔw fana k'u sen don o la في تقييم هذا الشخص ka se أي ka o tigilamɔgɔ ka kow jateminɛ, a kɛra fɛn o fɛn, a kɛra cɛ ye wa, a kɛra muso ye. امرأة. إذا فلا يكفي الحب وحده O tuma na a k'a dɔn k'a fɔ kanu jala, o tɛ wasa kɛ لضمان الزواج الناجح. O kɔsɔn, furu min bɛ yen ni o bɛ ɲɛ ka o garanti, kanu jala dama, o tɛ wasa kɛ. كما أنه من الممكن أن ينجح الزواج ولو لم يكن هناك حب، Ɔ, kuma dɔ la fana, furu yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ hali n'a sɔrɔ kanu tɛ yen. إذا كان هناك رحمة N'a واحترام sɔrɔ hinɛ bɛ yen ani ɲɔgɔn bonya bɛ yen, hali ni kanu tɛ yen fana, furu fana bɛ ɲɛ. وتقدير، كما قال الله جل وعز. I n'a fɔ Ala taala y'a fɔ cogo min na, a bonyana, a kɔrɔtara. وهذا من رحمة الله جل في علاه. O tuma na nin ye Ala taala ka hinɛ de ye, a bonyana, a cɛkɔrɔtara. عنصر Ayiwa, nin ye kuma bolofara wɛrɛ ye. الحب بين الزوجين Ayiwa, kanu furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ، يحتاج إلى وقت وتأسيس. a mago bɛ waati la, a mago bɛ lasili sabatili la. فإياكم والعجلة. Ko a kana kɔrɔtɔ, a kana teliya. العاطفي والعقلي بين الزوجين يحتاج إلى وقت طويل. Ayiwa, k'a dɔn k'a fɔ kanu, ayiwa, hakili fanfɛla fɛ ani dusukun fanfɛla fɛ, furuɲɔgɔnma filaw ni ɲɔgɔn cɛ, a kuma dɔ la, a mago bɛ waati la. ولن يتم ذلك عادة دون أن يتنازل كل منهما عن بعض أنماط Wa سلوك o fana laada la, o tɛ se ka kɛ dɛ fo bɛɛ lajɛlen, kuma dɔ la, i ka kɛwale dɔ bɛ yen, i k'o to yen. Kuma dɔ la, i b'a sɔrɔ e bɛ ko dɔ kɛ min tɛ bɛn muso ma, muso fana bɛ ko dɔ kɛ min tɛ bɛn i ma, fo bɛɛ ka dɔ in dabila min tɛ bɛn dɔ in ma. وعاداته القديمة I ka laada kɔrɔ la kɔni, f'i ka o dɔw yɛlɛma ka yɛlɛma dɔw la kɔni. تتنبهها، ويقع العبء الأكبر على المرأة، Ɔ, nka o doni la belebele, o bɛ kɛ muso de kan، خاصة في هذا المجال، jango yɛrɛ nin kɛnɛ ka kɔni، لكونها تابعة للرجل. Sabula muso, ale ye cɛ lakotoba de ye. والمرأة الصالحة Ayiwa, muso ɲuman، هي التي توافق زوجها فيما يحب ويكره. ale de bɛ bɛn a cɛ ma. A cɛ bɛ fɛn min kanu, a b'o kanu. Cɛ bɛ fɛn min kɔn, a b'o kɔn. O de ye furumuso ɲuman ye. وتحرص على تحقيق رغباته مع Ayiwa, cɛ ka kanu ko, muso fana min b'i jija o ka se ka sabati, ɔ, ma daba ni Ala kuta tɛ, o de ye furumuso ɲuman ka baara ye. I cɛ ka kanu ko, a ka hamina ko, a ka natala ko, k'i seko kɛ a ka se k'o sɔrɔ ni Ala kuta tɛ. تكن محظورة شرعا. Ma daba ni sariya ma bali. وهذه الصفة أعني Ni mankutu min filɛ nin ye، التوافق هي أحب وأفضل في نفس الرجل وعقله من أي صفة أخرى. Ɔ, mankutu o mankutu n'o bɛ muso la sa, min ka di cɛ ye ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, o de ye nin ye. Cɛ kanu ko, fɛn min ka d'a ye, muso yɛrɛ k'a jija cɛ ka se k'o sɔrɔ, a o ka di cɛ ye ka tɛmɛ mankutu bɛɛ lajɛlen kan. المرأة. ومنها يتولد الحب. O tuma na kanu yɛrɛ fana bɛ bange ka bɔ o de la. فبحسن التفاهم وطيب التعامل O tuma na ɲɔgɔn faamuya ɲuman ani baara ɲɔgɔnya sanuma ɲuman, o kɔnɔna na، ينمو الحب الحقيقي o tuma na kanu yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, o bɛ jiidi, ayiwa, ka taa ɲɛ o kɔnɔna na, ka lamɔ بين الزوجين furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. على مر الأيام والشهور والسنين. Ayiwa, dɔw bɛ tɛmɛ cogo min na, kalow bɛ tɛmɛ cogo min na, sanw bɛ tɛmɛ cogo min na, a bɛ jiidi de ka taa ɲɛ. وأما قولهم Nka dɔw ka kuma ye min ye sa، الحب من أول نظرة، ayiwa, ko kanu kɔni, k'o ye filɛli fɔlɔ de ye. N'i ye filɛli fɔlɔ kɛ min diyara i ye, o de ye kanu ye. Dɔw y'o kuma min fɔ، فيكفي في رده قول الحق o ye عز kuma lasiginnen ye. O kuma lasiginnen ye, Ala taala ka kuma yɛrɛ bɛ wasakɛ o la. Ala taala bɛ tiɲɛ masa i n'a y'a fɔ: وجل أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله Maa min y'a ka jɔlifɛn jɔ Ala ɲɛ siranɲɛ de kan ورضوانه ani Ala taala ka jɛ، خير o de hɛrɛ ka bon wa، أم من أسس بنيانه على شفا جرف wala maa min taara ka jɔlifɛn jɔ diɲɛkolo kan k'u kan فانهار به n'o bɛ wuru, n'o taara wuru n'a ye في نار جهنم؟ jahanama tasuma kɔnɔ de. فكل ما لا يقوم على أساس متين Fɛn o fɛn n'a tɛ jɔ lasiri kan, lasiri min n'a kolo ka gɛlɛn، ينهار. a bɛɛ lajɛlen bɛ wuru de. فحب الخيال O tuma na kanu min bɛ yen, n'o bɛ kɛ sawuraya de la، لا يكون إلا في عالم الأحلام o tɛ kɛ fo n'a kɛra sogow kɔnɔna na. O bɛ ye sogo de la، أو القصص والأفلام. walama kisaw la ani filimuw la, a bɛ ye o daba de la koyi. ومن عاش الواقع Ni maa min i ka lahalaya yɛrɛ, n'i balola ka jateminɛ kɛ o kan، وجد الحب النافع. O la, kanu min n'a b'i nafa, i b'o sɔrɔ, i b'o ye. فأوصي الزوجين بالصبر وأتمنى. وعدم العجلة. Furuɲɔgɔnma fila, ne b'u ladi u ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, u kana kɔrɔtɔ ɲɔgɔn ma, u kana teliya ɲɔgɔn ma. حتى يتم التعارف والتآلف. Mun kosɔn? Fo ɲɔgɔn dɔn o ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, fo dili o fana ka na u ni ɲɔgɔn cɛ. واسمعوا لهذا الزوج يقول. O tuma na, nin cɛ in bɛ ka min fɔ, a y'a lamɛn. Cɛ dɔ y'i kanto a muso ma, a y'a lamɛn. وقد كتب ذلك بيده. Awa, cɛ in a ye nin sɛbɛn a yɛrɛ bolo de la koyi. A ye nin cɛ in lamɛn. إليك تجربتي أرسلها لكل زوج وزوجة. Ayiwa, cɛ in ko ale ye fɛn min kɔlɔsi k'o jateminɛ, o ye nin ye. A ko k'a bɛ nin kunnafoni in lase furucɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, a b'a lase furumuso kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. عسى أن تبعث المودة من بعد الموات. Laala o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kanubajiya ye, hali kanu yɛrɛ salen kɔfɛ, laala o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kanu lawuli kokura. أنا شاب متزوج، كان شرطي قبل A ko ale ye kamalennin ye, ale ye muso furu, nka sɔnni ale ka muso furu, الزواج أن أتزوج من فتاة ale ka فائقة sariti ye min ye, dagabanamuso, muso cɛɲuman, ale kɔni ale b'o de furu dɛ. Ɔ, ale kɔni ale ka sariti kun ye o de ye. الجمال وفقط. Wa o dɔrɔn koyi, muso kɔni a ka kɛ dagabanamuso ye, a ka kɛ muso ɲuman ye, a banna. ولم أكن أريد شيئا آخر غير Ale ذلك. kun tɛ mɔgɔ, a mago tɛ fosi la, a ka fɔ muso in ka ɲi dɔrɔn, dagabanamuso don, a banna. Ale ka laɲini kun ye o de ye. فخطبت من أكثر من 20 بيتا A ko a ye muso ɲini du la, a ka ca du 20 ye, a bɛ ka muso ɲini mɔgɔ sɔrɔ a ka se ka muso ɲuman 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 dagabanamuso sɔrɔ. حتى تم الزواج. Ɔ, fo a laban na, furu dɔ nana dafa. Ayiwa, a nana furu sɔrɔ. ولما كانت ليلة الزواج Tuma min na n'a ka kɔɲɔ don n'o sera, رأيتها فلم أرى فيها الجمال الذي ee, ko a ye muso kɔɲɔmuso in ye ko tiɲɛ yɛrɛ la, ale kun yɛrɛ cɛɲa min b'a la, ale b'a o cɛɲa ye a la fiyewu. كنت أطمح إليه ولا قريبا منه. Ale kun ɲɛ bɛ kanu min na, dagabanamusoya min kun ka d'a ye, hali muso in ma sɔrɔ o la, ale y'o ye kɔɲɔ don de. فكدت أصاب بإحباط. A ko sɔɔni jigi waaro ani jigilatigɛ kun bɛna ale sɔrɔ. حتى والدي لما رآها قال لي Hali a fa yɛrɛ kɛlen ka muso in ye, fa y'i kanto a ma: إنها ليست جميلة. Ee, ko i ka muso in cɛ man ɲi fiyewu. وفيها كذا وكذا من Ee, muso in bɛ tan, a tan bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan. A fa yɛrɛ y'o fɔ. المواصفات غير المرغوبة. A ye mankutu fɔ minnu tɛ ɲumanw ye a muso la. كأنه يحثني على الفراق. A ko a kɛra i n'a fɔ a fa yɛrɛ bɛ k'a lasu de mɔgɔ sɔrɔ a ka muso in bila de. فما كان مني Nka ale kɔni, إلا قررت الصبر قليلا. ale ko o jɔ, n ko n bɛ sabali dɔɔni ka makɔnɔni kɛ. ثم يقضي الله أمرا كان O مفعولا. kɔfɛ, ni Ala ye fɛn min latigɛ, o na kɛ. فرأيت أثناء هذه A المدة ko o waati in kɔnɔna na sa, ale ye yeli من kɛ. جمال روحها Muso in ni cɛɲa min b'a la, ale y'o ka sɔrɔ k'o ye. وحسن عشرتها وطيب A n'a ka jɛɲɔgɔnya ɲuman, a ale y'o ye o waati kɔnɔna na. تعاملها وصدق محبتها. Ayiwa, a n'a ka baaraɲɔgɔnya ɲuman, a n'a ka kanu tiɲɛtigiya ka ɲɛsin ale ma, ale y'o ye o waati kɔnɔna na. وطاعتها وحكمتها. Ani muso in b'ale labato cogo min na, ani muso in bɛ maloya ale ma cogo min na, ani muso in bɛ sanuya cogo min na, ale y'o ye o waati kɔnɔna na. ودينها، ما أنا جعلني كدينة. لا أرضى بها بديلا. A nana kɛ a tɛ jɛ muso in ka falen muso wɛrɛ si la tuguni. ولو أجمل فتيات الدنيا. Hali ne nana diya muso min ka ɲi ni muso bɛɛ lajɛlen ye, muso in nana diya a ye ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan. وأكثر شيء يجذبني إليها Min yɛrɛ diyara ale ye, ayiwa, muso in na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, أداؤها للصلاة في وقتها. o ye muso in a bɛ seli kɛ a waati la. وقيامها الليل. Muso in a bɛ wuli sufɛ ka seli Ala ye. وسرعة تنفيذ ما أطلبه منها على أكمل وجه وبطيب نفس. N'ale ye fɛn min fɔ muso ye, muso ka teli o kɛli fɛ, a b'o fɛn in kɛ, awa, k'a dafa k'a ɲɛ, wa a nisɔndiyali fana de b'a kɛ, ko o de ye muso in ko diya ale ye dɛ. لا أكتم أنني أحبها. A ko tiɲɛ yɛrɛ la, ko a t'a dogo koyi, muso in ko a ka da ye yɛrɛ de, a bɛ muso in fɛ. كان أكثر مما كنت أطمح إليه قبل الزواج. Sɔnni a ka muso furu, ale kɛ bɛ ka min ɲini ko dagabanamuso cɛɲuman min n'a bɛ k'o miiri o la, walahi, a muso in ka d'a ye bi ka tɛmɛ o kan. من تلك الجميلة المزعومة. Awɔ, ka tɛmɛ o cɛɲuman in kan min n'ale kun y'o o bila a kun na. وإنما الجمال الحقيقي هو جمال الروح لا جمال الوجه المزيف. A ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛɲa yɛrɛ yɛrɛ, o ye ni ka cɛɲa de ye. Awa, ɲɛda ka cɛɲa bayɛlɛmalen, o tɛ cɛɲa ye dɛ. فهل يعي ذلك الشباب؟ Yala kamalenninw bɛ se k'o hakili to o la wa? U k'a dɔn k'a fɔ cɛɲa, o ye ni ka cɛɲa de ye ani ni ka saniya, ɲɛda in tɛ. ويعي ذلك الفتيات؟ Yala kamalennin musomanw, yala o fana bɛ se ka o faamuya sa wa, k'o tanga wa? A ko a b'o jigiya de, n'o kɛra ko na diya ye. وذكرني هذا بمن يقول Nin ye hakili jigin mɔgɔ la, mɔgɔ min b'a fɔ الزوجة الذكية ko furumuso min n'a hakili ka di, هي التي تستطيع أن تزرع الجمال في قلب الرجل. O de ye furumuso ye min bɛ se ka a ka cɛɲa ka o dan k'o falen cɛ dusukun na. Furumuso min bɛ se o la, o de hakili ka di. وإن لم تكن جميلة. Hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ cɛ man ɲi dɛ, nka a b'a ka cɛɲa turu cɛ dusukun na k'a falen. تقولين لي كيف؟ A e b'a fɔ ne yala k'o bɛ kɛ cogo di wa? أقول ينبغي أن تكون قادرة على الإلهام. Awɔ, ne b'a fɔ a k'a sɔrɔ muso a bɛ se, awa, ka jigin kɔnɔ kɛ ka ko labɛn k'a jigin cɛ kɔrɔ, a k'a sɔrɔ a bɛ se k'o kɛ. الإيحاء والإبداع في Ani ka ayiwa fɛn yira cɛ la, ayiwa keguya la, ani a k'a sɔrɔ a bɛ se ka ayiwa ko kuraw ladilan ka ɲɛsin cɛ ma. O la, a k'a sɔrɔ muso bɛ se o la, cɛ sagona ko ka o dɔn ka sɔrɔ ka o kɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a cɛ man ɲi. I k'a dɔn k'a fɔ a b'a cɛɲa turu cɛ dusukun na o cogoya la. حياتها الزوجية. Ayiwa, a ka furu so kɔnɔna na. فتأملي أيتها المرأة. O fana, muso, i ka ayiwa i hakili to nin na. قام جمال كلامها وخلقها مقام جمال خلقها. Aa, i hakili to nin na. A fɔra ko a ka kumakan ɲɛ ani a ka jogo ɲɛ, o de bilara a ka dako ɲɛ o nɔ na. A ka kumakan ɲɛna, a jogo ɲɛna, o kɛra sababu ye hali a dako min n'o ma ɲɛ, o fana ɲɛna o nɔfɛ. فهل تعين ذلك؟ Yala an balimamuso, i b'i hakili to o la wa? عنصر أوهام الحب. Ayiwa, ko nin ye kuma taabolo wɛrɛ ye. I k'a dɔn k'a fɔ nin ye tugumaw ye, fɛn minnu bɛ yen ni mɔgɔw b'a bila u kun na kanu na k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. وأتمنى أن يتنبه لهذا المراهقين من الشباب والفتيات. Ayiwa, n b'a a nata, ayiwa, minnu bɛ yen, minnu balikuyalen kura don, kabini kamalen ni cɛmanw la ani musomanw la, ayiwa, u k'u hakili to nin na kosɛbɛ. الاندفاع وراء أوهام الحب لتأتيه Ayiwa, ka i yɛrɛ ɲɔni ɲɔni, ayiwa, kanu tugumaw, fɛn minnu bɛ fɔ kanu na ni tiɲɛ tɛ, ka i yɛrɛ digi digi o nɔfɛ, a y'a jogo dɔn o la. في الحياة الزوجية أمر يجب التنبه له O fana min ye furuso kɔnɔna ye, f'aw ka bɔ o kalama, f'aw ka hakili to o la. ولخطورته، فهو خداع فني Sabula o min filɛ nin ye, i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa nɛgɛnni de don, janfa de don. وزيف إعلامي. I k'a dɔn k'a fɔ o ye kunnafoni bayɛlɛma de ye, ni o kɛ bɛ ka jɛnsɛn kunnafoni jɛnsɛn siraw fɛ k'a yira k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ. تدغدغ به العواطف. Ayiwa, o bɛ adamadenw dusukun an'u ka kanu lamaga lamaga n'a ye. وتثار به المشاعر. Ayiwa, adamadenw ka kɔnɔna, ayiwa, sɔminiw ka o yuguba n'a ye, u b'a kuma dabɔ o de kama, mɛ tiɲɛ tɛ. فالحب الحقيقي لا يمكن اكتشافه وظهوره I k'a dɔn k'a fɔ kanu yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, maa tɛ se k'a da kɛnɛ kan k'a bange fiyewu إلا بعد الزواج. fo furu kɔfɛ dɛ, kanu yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ ka dɔn. لماذا؟ Mun na? حيث تتاح الفرصة الحقيقية لإظهار المودة. Sabula o waati bɛ sɔrɔ yen de, kɛnɛ yɛrɛ kan, i ka kanu ka se k'a yira i furu ɲɔgɔn la, o bɛ sɔrɔ furu de kɔnɔna na. وتبادل المنافع. Ani nafafɛnw k'o falen falen an ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ sɔrɔ furu de kɔnɔna na. وترجمة الكلمات المعسولة إلى عمل. Ayiwa, kumakan minnu bɛ yen n'a ka di i n'a fɔ di, ka o kumakanw ka u yɛlɛma ka kɛ kɛwale dumanw ye, o bɛ sɔrɔ furu de kɔnɔna na. والعقد الشرعي دليل على جدية Ayiwa, sariya ka furu siri cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ, o de ye dalilu ye, o de b'a yira k'a fɔ kanu in sɛbɛ de don, k'a fɔ tulonkɛ tɛ. هذا الحب ودليل على صدق النوايا. O b'a yira fana, o de ye dalilu ye k'a fɔ mun ŋaniyaw tiɲɛtigiyalen don, min b'u kɔnɔ, o de ye tiɲɛ ye. والمشاعر والعواطف. Ayiwa, ne k'a fɔ u ka sɔminifɛnw an'u ka dusukunna kow, k'a fɔ min fɔra, o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye, furu o de b'a yira. فالحب الجاد رجولة وتحمل للمسؤولية. Ayiwa, furu min bɛ yen n'o ye kanu min bɛ yen n'o ye kanu sɛbɛlama ye, o ye cɛya de ye ka jɔ, ayiwa, cɛya la, ani fana a jɔyɔrɔ fana k'i jɔ n'a ye k'a sabati. O fana kanu sɛbɛlama, o b'o de yira. أما قبل هذا كله Nka ka kɔn nin ɲɛ, ka kɔn furu ɲɛ, في ادعاء الحب نظر. o tuma ka kanu fɔ o la, o kɔni jateminɛ kan ka kɛ o la dɛ. فالتغني والتغزل Ayiwa, ka dɔnkili da ni musow tɔgɔ ye, ka mankutu fɔ, a bɛ tan, a bɛ tan, a bɛ tan, k'o dɔnkili da k'o fɔ sɔnni furu ka kɛ, سهل ميسر o kɔni o ka nɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma. O ka لكل nɔgɔn مدعي. maa maa mana o wele, o ka nɔgɔn i ma o. ولو أعطي الناس بدعواهم لادعى الخلي حرقة الشجي. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ mana fɛn min wele k'o fɔ, o de bɛ d'i ma. Maa kɔnɔna lafiyalen a n'a maa kamanagan batɔ ka kɔnɔna jiri ka o yira ko k'a fɔ ko b'ale la, k'a sɔrɔ a tigi kɔnɔna lafiyalen, ka sin ka kamanagan ni dusukasi yira, k'a sɔrɔ a tigi bɛ yɛlɛ a kɔnɔ yɛrɛ, n'o tun bɛ kɛ, a bɛ kɛ ten o. فلا يصدق الحب ولا يتم إلا بعد الزواج. O fana, kanu a tɛ kɛ tiɲɛ ye, wa a tɛ dafa fana fo furu kɔfɛ dɛ. فبه تسكن النفس من الصراع. O tuma na, furu o de b'a to adamaden ni a bɛ kanu ka bɔ yɛlɛma yɛlɛma ani ɲɔgɔn ta ka bin ka bɔ o la. ويكف النظر عن التطلع للحرام. O tuma o de b'a to fana filɛli fana bɛ sɔn minɛ ka bɔ haramu lajɛli ma. تطمئن العواطف. O la, dusukun fana bɛ lafiya o de la. فتخرج صادقة بريئة بما أحل الله. A bɛ bɔ a ye tiɲɛtigi ye, wa a saniyalen fana ni fɛn ye Ala taala ye fɛn min daga a ye. فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. I k'a dɔn o min filɛ nin ye, o de bɛ ɲɛnafilɛli, o de b'aw majigin, o de bɛ ayiwa tafe bolo ani kursijala, o de b'o fana tanga. وأما الحب الذي يصوره لنا الغناء والقصص Kanu min bɛ yen sa, dɔnkilida bɛ ka min yira an na, ani baro minnu bɛ, baro minnu bɛ sigi ani baroniw, o bɛ kanu min yira an na, والمسلسلات ani feuilleton, n'o ye filimuw ye, هو وربي إلا نسيج أحلام wallahi o kɔni o ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra Sogo kelen ka gese min da dɛ, gese min dara k'i to sogo la dɛ, o de don. تنشأ عن الأماني والتصورات. Ayiwa, o bɛ lamɔ ka bɔ fɛn jumɛn de la? Nataw ani miiriyaw ani sɔrɔyaw, a bɛ bɔ o de la koyi, o tɛ tiɲɛ ye. ويجعل الإنسان يرى في من يحب O de b'a to adamaden, i mana mɔgɔ min kanu, e bɛ sin ka o tigi ye k'a fɔ صورة الرجل المثالي k'a fɔ i sagona cɛ yɛrɛ dafalen k'o de jɔlen filɛ nin ye. أو المرأة المثالية Wala i b'a ye o muso fana na k'a fɔ i sagona muso dafalen k'o de jɔlen filɛ nin ye, o de b'o kɛ. التي لا يمكن أن يحياها الإنسان في عالم الواقع. Fɛn min bɛ adamaden tɛ se ka o balo ɲɛnɛmaya yɛrɛ ka kɛnɛ kan dɛ, i b'o de ye, hakili b'o de yir'i la. والحقائق تقف في طريقه. Ɔ, nka ko yɛrɛ tiɲɛ min, a tiɲɛ min b'a la sa, n'o ye kɛrɛnkɛ tiɲɛ ye, o bɛna jɔ a sira fɛ sa. حجر عثرة. O bɛna kɛ fara ye, fara min n'a bɛna talon o la. N'a ye nin bɛɛ lajɛlen bila a kun na, nka ko ɲɛ yɛrɛ a n'a tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ, a bɛna talon o kabakuru la. ومن أجل ذلك، وتنبهوا لهذا، O de من kosɔn, a y'aw hakilila to nin na kosɛbɛ, k'aw hakili kunu nin na. أجل ذلك كان أكثر الناس فشلا في الزواج ممن يسمون بالفنانين. O de kosɔn. مدي يديك لمدنة المشتاق. Aa, furumuso, i bolo saba ka taa kaba nɔgɔ ma.